entreprise Jangine Samake Construction ale entreprise mini analendo malien de ni tungarange lafiyali kama sojoko la maa min be no i ka dugukolo b'i bolo i b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun ni ka asɔrɔ la i jigi kɛ entreprise DSC Construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o di ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake Construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake Construction bɛ taa i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake Construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la coye entreprise Jangine Samake Construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Sibiri ye mekalo tile 18 san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani sanfɛ bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Daminɛna an ma ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Modibo Keita ni ale banna kabi mɛkalo tile 16 san 1977 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ o san 47nan o yɛrɛ kɔni bɛnna kunu jumadon ma mɛkalo tile 17 san 2024 kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kolonɛla Asimi Goita ani a ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga olu ye ɲɔgɔn bɛn sira o yɛrɛ kɔni kɛ fo ka taa se Amdalaye Kaburudon o yɛrɛ kɔnɔna ka taa se bila kɛ ka ɲɛsin ni jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ in ma. Jumadon mɛkalo tile 17 san 2024 kɔnɔna na an ka ba Maliba ale kɔkanko ministre Abdoulaye Diop ale ni Burkina olu kɔkanko ministre u yɛrɛ kɔni wulila ko u kunda Niger kan ka taa ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ ni u ka président di CNSP ni ale bɛ wele ko général Abdramane Chani kɛnɛ yɛrɛ kɔni lakurayala ni u ka nafolo ko ale ni sɔrɔko ministre kɛnɛ o yɛrɛ kɔni lakurayala ni u ka nafolo ale ni sɔrɔko ministre ni ale bɛ wele ko Mahamana Lamina Zen ale yɛrɛ kɔni ye foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin AES jamanaw ma u b'a yira k'a fɔ u bɛna wulikajɔ o yɛrɛ kɔni kɛ halisa walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye cɛnjakan jamanaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamanaw olu ka lakana ani basigi u bɛ se ka sabati cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko AES ale yɛrɛ kɔni kɛlen don ka dayɛlɛ jamana tɔw ye ni maa minnu ni olu fɛnɛ bɛ fɛ ka don nin jɛkulu kɔnɔna na. International de la famille o hukumu kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye kɛnɛyako ministre ni ale bɛ wele ko kolonɛl Asan Bajalo kunu jumadon mɛkalo tile 17 san 2024 kɔnɔna na ale wulila k'i kunsi a baara ɲɔgɔn ma min yɛrɛ ni ale ka baara bɛnnen don muso ale ni denmisɛnninw ka ko ɲɛnɛbɔli ma ni ale ye o ministre ni a bɛ wele ko Dr Kulubali Mariama Mayiga u yɛrɛ kɔni bɔra ka panel belebeleba o yɛrɛ kɔni sigi ka lakurayaliw ko olu yɛrɛ kɔni kuma boloda lakurayali minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ boli lakurayali min ni o yɛrɛ kɔni bolila filiyabagatɔw olu yɛrɛ kɔni ka pension ko ka kɛrɛnnenya la tenitigi muso yɛrɛ maa minnu yɛrɛ ni olu tun bɛ kɛnɛ kan olu yɛrɛ kɔni caman ye ɲininkali caman ko o yɛrɛ kɔni jaabi walasa lakurayali o bɛ se ka don olu ka pension ko la cogoya min na. Alisa an bɛ to an ka ministre ka kunnafoniya kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ba Maliba ale ye sɔrɔ ko ale ani ale nafolo ko ministre ni a bɛ wele ko Aluseni Sanu ale ni a baara ɲɔgɔn min bɛ yen nɔ ministre min ni ale ka baara o bɛnnen don dugu jukɔrɔ ko o yɛrɛ kɔni ko ɲɛnɛbɔli ma Amadu Keita a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla ka papier sɛbɛnciyali dɔ o yɛrɛ kɔni yira jamanadenw o yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ni tigɛ nɔ bila o yɛrɛ kɔni kɛla la o yɛrɛ kɔni kɛla maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ kɔni kɛla
kɛla baara yɔrɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ o de ye lithium de gulan mi ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni sanubɔyɔrɔ min ni ale bɛ muri la ni yɛrɛ kɔni papier sɛbɛntiya la k'a fɔ olu ka baara ɲɔgɔn olu yɛrɛ kɔni daminɛna. Météo maaw olu yɛrɛ kɔni kunnafoniya bɔ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye sanji ye ko o yɛrɛ kɔni bɛna bi an ka ba Maliba ale marabolo dɔ la i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Bamako ye kɔnɔna o yɛrɛ kɔni ye ale ni Keyita ka taa se fɔ a marabolo misɛnnin o yɛrɛ kɔni caman ma. O hukumu kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye sɛnɛkɛlaw ye olu yɛrɛ fɛnɛ y'u kan bɔ u y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni pɛrɛlen don ka ban ni samiyɛ sanji o yɛrɛ kɔni binna dɔrɔn ko olu yɛrɛ kɔni bɛna u ka baaraw olu daminɛ. An bɛ taa Gawo marabolo kɔnɔna na a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ ni marabolo maa ninnu olu yɛrɛ kɔni bɛ ka saboteli ko o yɛrɛ kɔni ta ka a ɲɛsin u ka kuran baarakɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kuran filiw yɛrɛ o hukumu kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye u ka marabolo ɲɛmaa a yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya ko o lase u ka dugudenw ma walasa bɛɛ bɛ se k'i janto yɛrɛ la ka sabu kɛ u y'a yira k'a fɔ ni e maa o maa ni i yɛrɛ kɔni minɛna bandiya o yɛrɛ kɔni na ko u bɛ ɲangi ko o ta k'o tigi sɛgɛrɛ. Halisa an bɛ to kuranko ale kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ yorosokaw olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ kuranko gɛlɛya o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ dɔgɔkun 2 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ k'a fɔ société yelen kura o yɛrɛ de kɔni tun bɛ kuran di yorosokaw ma ko nin wagati damadɔ in yɛrɛ kɔnɔna o yɛrɛ kɔni ye pani o sɔrɔ u tilala tuguni ka kunnafoniya bin k'a yira k'a fɔ ko a bɛ san 2 ɲɔgɔn kɔ bɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye énergie ji Mali ye ko o yɛrɛ tɛ ka olu fourni kuranko la tuguni ko olu ka baara jɔlen don u ka marabolo kɔnɔna na ko a bɛ san 2 o ɲɔgɔn kɔ bɔ. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ mɛn'an kan a yirala k'a fɔ an ka fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ye tigɛda kɛ banbagaci dɔw kan kunu jumadon bɛ kalo tile 17 san 2024 kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ni banbagaci kofɔta ninnu olu yɛrɛ kɔni tun bɛ k'u dogo u ka duguden dɔw olu yɛrɛ kɔni kɔfɛ dugudenw olu yɛrɛ kɔni bɔra ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko ni ma kofɔta ninnu yɛrɛ minnu kɔni minɛna tan ko o yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye k'a to a ko dogolen dɔw ko bɔ bɛna kɛ olu kalama. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ka jamana ɲɛmɔgɔ o yɛrɛ kɔni danga yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka palais ko o yɛrɛ kɔni pɔsi ko banbagaciw olu yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ka bingani wale ko o yɛrɛ kɔni ta ka nin yɔrɔ kɔfɔta in o yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ u ka fanga tigilamɔgɔ olu ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa bingani wale in dankari o bɛ se ka k'a la cogoya min na. An bɛ taa Senegal a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Senegal jamana ɲɛmɔgɔ ni ale bɛ wele ko Basiru Joma Faye kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka taa dugutaga o yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni kɛla mɛkalo tile 16 fo ka taa se mɛkalo tile 17 o yɛrɛ kɔni ma ni a yɛrɛ kɔni taara bɔnna kɛ a yɛrɛ kɔni baara ɲɔgɔn na a baara ɲɔgɔn minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ Niger ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ ani Ghana ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ a yirala k'a fɔ a taala dugutaga in o yɛrɛ kɔni na walasa ka taa baara ɲɔgɔnya ani bɛnɲɔgɔnya o bɛ se ka tɛmɛ ni jamana 2 ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Senegal ale ni jamana 2 ninnu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. Halisa an bɛ to Senegal ale kunnafoniyaw kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Senegal ale premier ministre ye Ousmane Sonko ale yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya dɔw bila ni tile 2 in na kunnafoniya minnu kɔnɔna na ni a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye Sahel jamanaw ye ko u yɛrɛ kɔni bɛ u seko n'u dɔnko kɛ k'u ka dɛmɛ ko o yɛrɛ kɔni ta ka ni jamana ninnu sɛgɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ko u b'o kɛ walasa bɛn o yɛrɛ ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a tilala k'a yira k'a fɔ ko ni farafinna jamana ninnu bɛɛ ye jamana kelen olu de ye. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Vietnam ale ni Birmanie a yirala k'a fɔ a bɛ dɔgɔkun 1 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye tile fanga ye o yɛrɛ kɔni fanga bonyana olu ka jamana kɔnɔna na kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni bɛ ala ka kɛ sababu ye k'a to u ka jamanaden caman o yɛrɛ kɔni bɛ ka u ka dugu bila walasa ka taa u daga yɔrɔ wɛrɛ la ka sababu kɛ tile ale yɛrɛ kɔni fanga bonyani ye. Ni de tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛn sini ni Ala man ka jɔnya jɔ an na.